Tenyi ye dugu ye mun sigilen bɛ Koro mara kɔnɔna na, ani Koro yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ. I k'a dɔn k'a fɔ jizon kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛniba lase sigidamaw ma. An wulila ka se dugu in kɔnɔna na, u b'u ka seereya d'an ma. An baga Peru, ale ye Tenyi dugutigi ye, an y'ale sɔrɔ a ka gakɔrɔla la, an k'ale lamɛn. Nin jizo in kɔni nana waati min na, mɔgɔ si tun t'a kalama. Denmisɛnninw de kɔni wulila k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dingɛw bɔ walasa ji in bɛ se ka tɛmɛ cogo min na, a kana don dugu kɔnɔna na. O dugusajɛ, dugu wɛrɛ mɔgɔw nana fara an kan k'an dɛmɛ ka nin baara in kɛ, n'o tɛ ji tun bɛna tiɲɛni kɛ an ka dugu kɔnɔ kosɛbɛ. U ka fɔcogo la, jizo in nana surafana dun waati de. Dugumaw kɔni kɛlen ka kunnafoniw mɛn, sifilakaw wulila ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ji in kana se ka don dugu in kɔnɔna na. Bubakari Peru, ale ye sifilaka dɔ ye Tenyi. Ji in tun bɛ ka boli ni fanga mun ye, n'an tun ma dɛmɛ sɔrɔ joona ka bɔ dugu wɛrɛ la, a tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ, bawo a tun bɛ tiɲɛni kɛ dugu in kɔnɔna na. Dugu yɛrɛ tun bɛ sɔn ka wuli, nka dugu wɛrɛ maaw y'a kunnafoniw sɔrɔ, olu bolila joona ka na an dɛmɛ. An ye dingɛw bɔ ka cɛncɛnw don bɔrɔ kɔnɔna na k'o da walasa ka ji in tafan yɛlɛma. O de kɛra sababu ye a ma se ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ. Dafɛ dugumaw kɔni kɛlen ka kunnafoni mɛn, dugu jɛlen, u kɔni bɛɛ lajɛlen bolila ka na dɛmɛ don k'a ɲɛsin nin dugu in ma. Mamutu Peru, ale ye dɛmɛbaa dɔ ye nin don. A kɔni ye tiɲɛniba de don an ka dugu kɔnɔ kosɛbɛ, bawo an ka samiya baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. Ɲɔ ninnu bɛɛ lajɛlen jenina, bawo ni ji mɛnna saɲɔ kɔrɔ kosɛbɛ, a bɛ saɲɔ jeni. An ka bagan dɔw fana tora a la, dɔw tunna, an ma se ka u kunnafoni sɔrɔ hali sisan. Ji in fanga kun ka bon kosɛbɛ, wa a ye tiɲɛniba lase dugu ma. Bakari Peru, an k'ale lamɛn. Ji in bɔra sanga fan fɛ de, kulu sanfɛla la, a bɛ ka boli ka na de. Donc a natɔla, sɛnɛkɛfɛn fɛn tun bɛ sira kan, a y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. An ka foro minnu tiɲɛna, a bɛ taa taari 20 ou bien taari 30 ɲɔgɔnna na. Dɔw yɛrɛ kɔni tɛna se ka suma hali kelen ladon so ɲina. Maakɔrɔw ka fɔ la, kabini dugu in sigira, u ma deli ka nin jinɛ suguya ye dugu in kɔnɔna na. Aminata Peru, ale ye dugu maakɔrɔ dɔ ye. A ye gɛlɛyaba lase an musow ma. An ka kɔlɔnw bɛɛ karila jiwoyo fɛ. An bɛ yɔrɔ min na sisan, hali tobilikɛ ji sɔrɔli ka gɛlɛn, kuma tɛ ji sanuman ma. Fɔlɔ, an tun bɛ fakoyiw labɔ k'a laja pour que k'a feere tileman fɛ. San jiwoyo nana o fɛnɛ bɛɛ tiɲɛ. Tenyi dugulamaw ka samiya baara bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna ɲinan, bawo foroko kuma tɛ fɔla yen bilen, wa u ka bagan caman o tora nin kasara in na. Nka hali sisan, an bɛ yɔrɔ min na, ji kɔni bɛ ka ɲɛsin u ka dugu ma hali sisan. Tijani Ouédraogo kɔsegintɔ ka bɔ Tenyi, VOA Banbara tɔgɔ la.